kalimin kera minye yala lasara kofe sunganya betawa anko sunganya beta sogoma dela parce que sosoli debo yoro fanala doni ke baw doko qabula jawali sani tile ka sankaba chamanche bila koni sunganya tabe sahaw dela comme bada jawali ube bada le asri koni nganyata ko sunte saha ola me kuma sahalen kera minye nafila sun koni iye nganyata yoro yoro tile kono sumbe saha me tile mumende baraji dima hari la sara kofe ni sun nganyata sumbe saha ibolode me iye nganyata yoro mi baraji sebelen ba taw yoro la kata tile tola tile to min temena ika kasorima sun nganyata o baraji dima uko della munya innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa ko ciden ko baraw be kenin nganya de iye min nganya wode be ke wode ato bunu simin ka kuma nana ko misali la arafa do munun kere kereya ko nin donde kasu ko mi arafa do ube jominata ube akonontona ube tenen sube alamsa su akon nunu puru kas ika dom baraji soro foi ka sunta nganyata depuis fajiri de dom baraji be soro de la obe ewa kalo tile sabasu fo sun nganya kata fajiri de la ibe donti melen soro de la akomo misali la tenen sun ni eye ewa sunta bada jawali ube eye sunta la sara ko fede tenen ama ate fo ema ko iye tenen su iye tenen do de su me baraji min betenen sunna ima donso akoy to soro me yenga nyata yoromi ibe o yoroni baraji soro doina me ite don ko ni ka baraji soro ninde kuma sahale sunta ra yoromi sumbe saha nafila sun ko ni do ni yenga nyata yoro sumbe saha me nganyata ra yoromi o yorode baraji be dima ima nganyata yoromi o baraji te dima bonni nyanyin kalimin ke kodo ko ulube kodwara ne ulube ta poyasi Senegal nu tara jumala ko kutuba be fo wolofo kandela ko ulute wolofo kamme yala kutuba wore mimbe kala internetu la sisa ebe sika kutuba do ta kay kuteri do itilola ko lamme kito nin kutuba korowa wote beye kani yere sugula ni kutuba wore lamile ibe min koro ibore lamme hari nite olofo kamme aya munum bofo hadisa munum befo ika ulul lamme ikana ekuteri do tilola ko ibe kutuba wore lamme kanin kasugula kabo ibe kutuba min koro cide nye ibila kinya maria ka wajibi ka iko de lamme menna ya soro juma fara ebe fo kenema de ebe yoromi ebe ina na juma min ebe yoromi etilota ka kutuba la etilo tale ka kutuba de la few wala ibe se ka ikuteri do tilo la ka kutuba wore la mesani mo ka wuli ka salli men ni tilo be ka kutuba la awajibele mbe ka kutuba inde lamme ja sungo kibadala yoyi ngal kilim la ngana kibadala ko masalan dena do ko ayamul bidi ale de lendo abi akademi shule de wala ga dena shule ayamul bidi dem na baba kalama yalma dena mun barani ale so ko ngana ka ke da bo yalla ga ayamul bidi folay kasoro ga dun to to ngana kala ni de ngore ale an maswa c'est comme ça il doit chaud mais elle est comme ça donc il y a une petite dame de donc ya shuna ga jene ngani yaji yalma ka shi ga tarata na araba fara ka sai ka dafa bilis balaka kana ka sama shuyo kala do ngara ki so mo jena bo ko ale tenen don su ni tenen ngani ay bo ko e wa kalo tile sabasu bo yala lebe se ka tile fula suka fara tenen kan naba wasa kalo tile sabasu wala wa awo abese kake ni tenen su parce que kalo tile sabasu mana kalo la tile sabaka soro minni ayamil bidu yere wo ye mustahabu de fen kanu nende no sino kalo folo la o ni tile sabayin su ye sunna soro kalo in chamanche la ye tile sabayin su ye sunna soro kalo ilabanya ye tile sabayin su ye sunna soro amba ensetu ko ciren tumbe kalo tile sabasu ko amma ko tala kalo folo do kalo chamanche do kalo labando ko abasu
mais hadisa nana a yamili bidu wulu ya ɲumande wala ni mɔgɔ min ye tɛnɛn su kalo in kɔnɔ n'i ye tile fula fara kan a bɛ tɛnɛn su ni kalo tile saba sun fana wasa ye ko mɔgɔ min bɛ bon ko jikiru dɔ nana subhanallah adada khaliqihi subhanallah milai samawati wal ardi subhanallah adada khaliqihi wa rida nafsihi ko ni mɔgɔ min b'a kan ni sufɛ nafila bɛɛ ye kelen ye bon bɛ sagi ka nin sɛgɛsɛgɛ dɛ ko ni mɔgɔ min kalila ko a tɛ yafa mɔgɔ ma a tirela ka yafa ma o kafara de b'a kan ciden ko ni mɔgɔ min kalila ko i tɛ hɛra kɛ o kɔfɛ i nana ye ko hɛra in kɛli de ye hɛra ye ciden ko kalili kafara bɔ i ka hɛra in kɛ mɔgɔ ka kuma i balima silama fɛ o ye hɛra de o ye wajibi de i kan a tɛ daga silama ka da tigɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile 3 ka diɲɛ ko la wala ni e kalila ko n tɛ kuma fɛ ni dusu sumana ou bien mɔgɔ kumani fɛ kana fɔ ne kalila de n tɛ kuma fɛ i ka kalili kafara bɔ i bɛ yafa ma ni ko i tɛ yafa mɔgɔ ma yafa ma i ka kalili kafara bɔ misigɛnɛ ta k'u ladumuni ou bien k'u fɛra bɔ ou bien ka jɔn ka hɔrɔya ni saba i b'i ka so la ni dɛsɛra ni saba la pewu i bɛ tile 3 so bon ko an ko ewa min ye tiga jaka sa'u 300 parce que tiga dɔrɔn t'o ye parce que keso n b'a jaabi n bɛ sagi ka lajɛ Cheikh Abdallah Bunbaji ninnu ɲininkana u b'a fɔ tiga de ma ko fuulu sudani o de ye tiga in ye ɲininkara a jaka u ko tiga jaka ni sɛnɛkɛfɛnw ni yiridenw tɔ komi tamaro u k'o bɛɛ de cogo kelen ye a bɛ bɛn 5 awsuqi situna sa 5 awsuqi wasigi bɛ bɛn situna sa 5 awsuqi ewa sa'u 60 siɲɛ 5 ye joli ye sa'u 300 wala ko tiga jaka b'a ta sa'u 300 mais a jaka bɔ cogo n'a y'a sɔrɔ sanji de b'a lamɛn ali usuru tanna de ye jaka ye sa'u 9 tanna ye jaka ye mais n'a y'a sɔrɔ e ka tiga nakɔ foro dɔ e yɛrɛ de b'a lamɛn nisful usuru 9 tanna i b'a tilancɛ ye jaka ye tilancɛ bɛ fara e ta kan parce que i bɛ baara min kɛ a la bon ko yɔrɔ dɔ la wulu bɛ yɔrɔ min n'i bɛ don n'i ka muso ye su fɔlɔ u b'a fɔ i ka taa wotoli la ko dalula b'o la wa bon Allahu alam mɔgɔw b'o min kɛ ani hari burusu la laada tun b'u bolo ka kɔrɔ an ni cɛkɔrɔbaw dɔw ye baro kɛ ninnu na silamɛya sariya a tɛ komi silamɛya sariya y'a kɛrɛkɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛ ko dɔɔni ka don muso ye ni muso ye o yɔrɔ de la e cɛ bɛ yɔrɔ min dɔrɔn i ka muso b'i sɔrɔ yɔrɔ de la dɔɔni bɛ kɛ n'a ye mais fɔlɔ la ani hari minnu bɛ taa fɔlɔmɔgɔw la mun na ni i ka muso dɔn fɔlɔ ni bogotigini dɔ ɲamakalaso dɔ b'a fɔ a ka taa kɛ mun na parce que fɔlɔ la bogotigini bɛ kɔgɔ a tɛ cɛ ko dɔn cɛ fɛnɛ bɛ baaligoya ka kɔgɔ tɛ muso ko dɔn a su fɔlɔ gɛlɛya bɛ kɔw la a bɛ hakɛ to mankanw bɛ se ka bɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ o kana kɛ anw ɲɔgɔn na hɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to tun b'a fɛ a ka taa kɛ ko ɲamakalaso dɔ kɔnɔ o tun b'a kɛ ni nin sababu de sinon a tɛ komi silamɛya y'a kɛrɛkɛrɛ fo a ka kɛ nin yɔrɔ de la bon wotoli in fana minnu fana b'a fɔ a ka taa fɔlɔ kɛ wotoli la i b'a fɔ so kɔnɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan sow ka surun ɲɔgɔn na nin ka su fɔlɔ de don
banni be se ka yala la kan kisama ha ñogon fam baniya be se ka kani ñogon ce siranni be se ka ke muso la be sira uluna ñogonaw ni uluna ñogonaw be ke u kana ke mogo senkoro u kana ke mogo senkoro ni mogo be bo kalama o de y'a to b'a fɔ su fɔlɔ a ka taa kɛ wotoliw la a kun ye o de ye mɔgɔ bolo mais a tɛ komi ko silamɛya sariya ye o ka damana sunna ye fo don ne ka kɛ nin yɔrɔ masina de la bon fajiri ko ni mɔgɔ min nana fajiri salli e y'a sɔrɔ alimami jama yara kan kelen tɛmɛ e bɛnna araka laban de ma salamu kɛlen bɛ wuli ka araka min sara a bɛ bange de ou bien a bɛ gunda de a bɛ gunda de hari ni kelen b'a salli i b'a bange de i b'a bange de bon n'i b'a sara fana a bɛ bange de nin bɛ bange de donc ni alimami ye salamu bɛlɛ i bɛ na ni araka min ye i b'a bange de parce que hali ni kelen bɛ salli a salli cogo bɛɛ ye bangeli de rakan fila in bɛɛ donc ni min y'i da e bɛnna min na alimami bolo i b'o salli min y'i da i bɛ wuli i b'a bange de ka sora da kan mais i kan ta hakɛla i yɛrɛ bɛ min mɛn ni misiri kɔnɔna don dɛ e kan'i kan ta n'a ye n'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sogo la parce que ciden ko kullukum yunaji rabbahu fala yujiyanna ahadukum bil khira a ko sallibaga kelen kelen b'a tigɛ ala de gundo ɲɔgɔn ya a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ou bien i kan'i tɔɲɔgɔn tɔɲɔ n'i ka kalan ye ou bien i ka kuranna ye donc ni e b'a bange i b'a fɔ i da la i kan bɔ n'a ye n'i yɛrɛ bɛ min mɛn mɔgɔ wɛrɛ min bɛ salli kɛrɛfɛ ou bien jikirukɛla wɛrɛ min bɛ n'i t'a sugu la voilà mais a bɛ bange de mais bangeli bɛ kɛ hakɛ de la dɔrɔn i yɛrɛ bɛ min mɛn kan'i kan pɛrɛ n'a ye ko i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sugu la misiri kɔnɔ bon ko ni mɔgɔ min ye farida salli yɔrɔ min ka yɔrɔ sanse derila b'a la wa asiruw b'a la sɛbaw bolo ani fana ni ala ko kuranna kɔnɔ yawma yajitu hadisu akhbaraha ala ko yawmal qiyamah do dugukolo b'a ka kibariyaw fɔ u ko o la donc i ka nafila i ka salli yɔrɔw ka caya ni ye farida salli yɔrɔ min donc i ka taa nafila salli yɔrɔ wɛrɛ la dɔw b'a delila kɛ nin ye dɔw b'a delila kɛ fana ko ciden ko i kana salli tugu salli la fo i ka kuma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ou bien i ka yɔrɔ falen wala salamu kɔfɛ farida la ni kumana mɔgɔ fɛ dɔrɔn i bɛ se ka wuli ka jɔ i ka yɔrɔ la ka salli ni mɔgɔ min ko fana ma kuma mɔgɔ fɛ mais n bɛ bɔ nɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'i ka nafila salli donc i kana salli wɛrɛ tugu salli wɛrɛ la fo i ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ou bien i ka yɔrɔ falen u b'a delila ta nin fana la donc dɔnnikɛbaw ka sabatila asiruw la sunna dɔ mɔgɔ k'a kɛ mais wajibi tɛ hari n'i ye farida salli yɔrɔ min i y'i ka sunna salli ye foyi t'i kan mais ni mɔgɔ min ye yɔrɔ yɛlɛma fana asaruw sabatira la sɛbaw bolo baasi t'i kan la ko min ye alimami ka kabaru sama fo ale wa mɔgɔ dɔ bɛ se dugu ma k'a sɔrɔ a ma tila kabaru kɔnɔ bɛ kɛ urukunu fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn takbiratul intiqali fo kabaru in ka kɛ urukunu fila ni ɲɔgɔn cɛ maana n'i bɛ ti kunbele de min na depuis i ye kuruli damina birili damina i bɛ kabaru damina Allahu akbar ni bolo fila bɛ se kunbele fila ma yɔrɔ min kabaru bɛ tigɛ n'i bɛ taa sujudi fana de la depuis i ye birili damina i bɛ kabaru damina i ten bɛna da duguma yɔrɔ min kabaru bɛ tigɛ kabaru kɛ cogo ɲuman ye nin de a ka ta urukunu ila ni urukunu i bɛ bɔ jɔsen min na kabaru in k'a ta o jɔsen na ka na fo i bɛna jɔsen min na ka ba o yɔrɔ la kabaru kɛ cogo ɲuman ye nin de u b'a fɔ min ma takbiratul intiqali fo a ka kɛ urukunu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka taa nin urukunu la ka na nin urukunu de la mais dɔw ta olu jɔlen bɛ kabaru bɛ ba pewu de o kɔfɛ ten bɛ taa dugu ma depuis jɔlen nin t'a kɛ cogo ɲuman ye ou bien dɔw fana b'a bila n'u bɛ taa sujudi la n'u ten sera dugu ma wagati min u b'a fɔ Allahu akbar nin fana t'a kɛ cogo ɲuman ye
ube nu bita kumbele la kumbele minalen ko fere bafu Allahu akbar ni ta ke to nyumai takbiratul intiqali abata urukunu de la kata urukunu doina iba damina ni urukunu de la ni be sen ni urukunu doina dro abanna pew takbiratul intiqali anyuma yenninde bon ko allahumma ajirni minan nari sinya wolon fula sogoma ube futuri hadisa sahlente ka fo wa futuri kofe ika fa allahumma ajirni minan nari sinya wolon fula fajiri kofe ka fa allahumma ajirni minan nari sinya wolon fula hadisa de if hadisa masaha hadisa min sahara hadisa nana chogo ya fulala hadisa doina ko mogo niye ala tanga nyini ko aki kisi jahannaba tasuma ma sinya saba ko tasuma yere ba fo allahumma ajirhu minan nar ala kisi tasuma ma ni hadisa sahara men ni ma wakati fo wakati tenina ebe se ka fo wakati yi ja allahumma ajirni minan nar me kana kere ni wakati ye hadisa wure nana ko ni mogo na ye tanga nyini ala fe sinya wolon fula ko ala ka le tanga jahannaba tasuma ma jahannaba ba fo ntigi ala ika jo ni tanga nyini tasuma la ala atanga kabo tasuma ma kom jo shite fana ni be ala deli arjanna la ko ala dikki do arjanna kono sinya wolon fula fo arjanna ba fo ntigi ala ika jo karasa ayi nyini ko ika do arjanna kono ala do arjanna kono ni hadisa fula sabatira wala doni ko ko ka fa allahumma ajirni minan nari duawudo abese ka fo hadisa sabatira la ne ke wakati de makerekera la wati jaiba fo hadisa minana ka ke wakati kerekere ya umasaha ko ciden fatuli jon salliraka ko jon nyado ka kaburu kono ciden fatuli mogo alimami mogo make jamaye ni alimami beteme mogo nye sebo kelen sallira ciden kade sebo kelen sallira ciden kade ebe na ibe do ibe salla ka ibe bo ebe na ibe do ibe salla ka ibe bo doni ke bawo ye mana ewa hikima nani fo ala me a kelen tumami doni ke bawo yo fo ko hikma kelen della sabatire ma sabatambolo wala me ciden koni mogo kelen sallira kade ale make jamaye ko alimami katime kula sali sebo kelen sallira kade donc cew sallira ka kelen tumami cew banna muso fana donna kelen ka salli ciren ka ni sallira ka yibe bo do wore bedo usallira ciren ka ni togode la sallallahu alaihi wasallam munu nye ciden ko ayere ka somo abbas ibn al-muntalab ani fadilu ibn abbas te abbas ibn abdul muntalab ali ibn abi talib fadilu ibn abbas qusamu ibn abbas usamata bun jaydi salihu maula rasulullah sallallahu alaihi wasallam nunum mugo woro de ciden ko sallallahu alaihi wasallam abbas ani fadilu ibn abbas ani qusamu ibn abbas ulu bake ka ciden yelema kafara alika ali de bake kako nunum bake ka ali deme ka yelema minyo usama ta bunu jaydi ani salihu maula rasulullah sallallahu alaihi wasallam nunum bake ka jibwaka nunum fula be jibwaka nunum bako nunum de ciden ko adonni kaburu fana kono ali ibn abi talib ani fadl ibn abbas ani qusamu ibn abbas ani sagran maula rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani awsh ibn qawli nunu fana da yajiga ka kaburu kono donc minye ali ani fadilu ani qusamu sagarani oye ciden ka jon horo lende sagarani oye ciden ka jon ka horo lende wo minye ewa awsh ibn qawli o ya nyini ali ibn abi talib fede ko komin ba ale ne cidence ani balima ya mumbunu cidence ale ba nyinu fe uka ale fana bila ka jigi ka faruka ciden jigile la kaburu kono ali ye jenda ma jigina ka faruka
donc nunu de ciiden jiga ka kaburu kono sallallahu alaihi wasallam musowa bon ko an ko denmuso min sɔrɔla jɛnɛya la an tɛmɛna la darisu kɔnɔ a furuli ni mɔgɔ ɲuman dɔ jogo ɲumantigira la ɲɛsiranɲɛbaga dɔ a furuli dagara silamɛya sariya la mais sisan ko jɛnɛya kɛ den musoma dɔ de bɛ a sera furu ma bon ko min ye mɔgɔw dɔ k'olu ko o b'a dɔn furu la ko ale ko a ye jɛnɛya kɛ den ko a tɛ danbe ka taa fa ma dɛ mais a bɛ komi e ko fa mɔgɔw de yan wa min ye jɛnɛya kɛ muso in nɔfɛ min ka den dɔ jɛnɛya la o de tɛ yan o de ko a b'a dɔn furu la ko ale ko ayi muso in filɛ jɛnɛya kɛ den tɛ danbe ka taa fa ma bɛ danbe ka taa ba de ma ba de n'a ka mɔgɔw kan ka don furu la k'u kɛ ba de ye olu ɲamariya n'a ye k'o bɛ cogo di bon ni muso sugu a fa jɛnɛya kɛ ya fa ya o t'a ka waliju ye ba fana ni a ka mɔgɔw t'a ka waliju ye furu la a bɛ danbe ka taa olu ma de dɔɔnikɛbagaw bolo tiɲɛ ko la ani ba bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta mais min ye walijuya ko ye a walijuya tɛ ba bolo dɔɔnikɛbagaw ko ni muso sugu walijuya bɛ walili amuru de bolo as-sultan waliyun man la waliya lahu masakɛ o ye mɔgɔ ka waliju de waliju tɛ muso min na masakɛ de y'a ka waliju ye donc nin den sugu a musoman n'a bɛ furu masakɛw de y'a ka waliju ye masakɛw de b'a dɔn furu la bon yɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ masakɛw t'a bolo yan ou bien masakɛw minnu bɛ silamɛw tɛ bon u k'a di min ye marikajiri silamɛya min bɛ maana silamɛya tɔ minnu bɛ a ka jamana kɔnɔ tɔnba min bɛ silamɛya tɔ o ɲɛma k'a dɔn furu la ni o t'aw bolo imamu masiril jami a bɛ jamana min kɔnɔ a ka misiribaw walima min ye minnu ye o b'a dɔn furu la donc olu de bɛ kɛ ni muso sugu ka waliju ye awa a fa min ye jɛnɛya kɛ a ba nɔfɛ a tɛ danbe ka taa o ma o tɛ k'a ka waliju ye ba n'a ka mɔgɔw tɛ k'a ka waliju ye sultani masakɛ de y'a ka waliju ye a sultani waliyu man la waliya lahu masakɛ ye mɔgɔ ka waliju ye waliju tɛ min na subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kunu ɲininkali min kɛra min ye yala lasara kɔfɛ sunŋaniya bɛ ta wa an ko sunŋaniya bɛ ta sɔgɔma de la parce que sɔsɔli de b'o yɔrɔ fana la dɔɔnikɛbaw dɔ ko qabula jawali sani tile ka sankaba camancɛ bila ko n'i ye sunŋaniya ta bɛ sahaw de la ko mɛ bada jawali ou bien bada le asiri ko n'i ye ŋaniya ta ko sun tɛ saha o la mɛ kuma sahalen kɛra min ye nafila sun kɔni i ye ŋaniya ta yɔrɔ o yɔrɔ tile kɔnɔ sun bɛ saha mɛ tile mumɛ de baraji tɛ d'i ma hari lasara kɔfɛ n'i ye sun ŋaniya ta sun bɛ saha i bolo dɛ mɛ i ye ŋaniya ta yɔrɔ min baraji sɛbɛnlen b'a ta o yɔrɔ de la ka taa tile tɔ la tile tɔ min tɛmɛna i ka sɔrɔ i ma sun ŋaniya ta o baraji tɛ d'i ma u ko delila ye mun ye innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa ko ciden ko baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de i ye min ŋaniya o de bɛ kɛ e ye o de y'a to bunu simin ka kuma nana a ko misali la arafa don minnu kɛrɛkɛrɛya ko nin don de ka su komi arafa don u bɛ jɔ mina 10 u bɛ 9 u bɛ tɛnɛn su u bɛ alamisa su a ko nunu pour ka i ka don baraji sɔrɔ fo i ka sun ŋaniya ta depuis fajiri de don baraji bɛ sɔrɔ o de la o bɛ kalo tile 3 sun fo sun ŋaniya ka taa fajiri de la i bɛ don timmɛlen sɔrɔ o de la a komi misali la tɛnɛn sun ni e ye sun ta bada jawali ou bien e ye sun ta lasara kɔfɛ de tɛnɛn
ama ate fo ema ko iye tenen su iye tenen do de su me baraji min be tenen su na ima dom su akoy to soro me ye nganyata yoro min ibe o yoro ni baraji soro doina me ite don ko ni ka baraji soro ninde kuma sahale sun tara yoro min sumbe saha na fila sun ko ni do ni ye nganyata yoro sumbe saha me nganyata ra yoro min o yoro de baraji be dima ima nganyata yoro mo baraji te dima bonni ñañinin kali min ke koddo ko ulube kodwara ne ulube ta poyasi Sénégal nu tara jumala ko kutuba be fo wolofo kandela ko ulute wolofo kamme yala kutuba wore min be kala internetu la sisa ebe sika kutuba do ta kay kuteri do itilo la ko lamme kito nin kutuba korowa wote be iye wote be ye kani yere sugula ni kutuba wore lamile ibe min koro ibode lamme hari nite olofo kamme aya munum bo fo hadisa munum be fo ika ulu lamme ikana ekuteri do tilo la ko ibe kutuba wore lamme kanin kasugula kabo ibe kutuba min koro cide nye ibila kinya maria ka wajibi ka ikode lamme menna ya soro juma fara ebe fo kene made ebe yoromi ebe ina na juma min na ebe yoromi etilo ta ka kutuba la etilo tale ka kutuba de la few wala ibe se ka ikuteri do tilo la ka kutuba wore la mesani mo ka wuli ka salli men ni tilo be ka kutuba la a wajibi lembe ka ka kutuba inde lamme ja sungo kibadala wani ngal kilim daga na kibadala ko masalan dena do ko ayyamun bidi ale de leno abi akade shi daga